Namategrafana Mafasuina sa. I was immortal, so don't go solo. My guy was in a Johnny Bonnie Senior, was solo calo, so don't go.
Merci beaucoup. Lebi d'ailleurs on dit là. Et kori. Oti ka Allah bena bega. Sa furulai. Ega segagata. Ah? Chabanje bidaze, umuchamanje bidaze, wasologa ugaba humuyo. Ma lele bi d'ailleurs on dit là. Abi kori. Lele ba lele adaga ba lele be d'ailleurs on dit là. Kadi kori. Alta, il va se refiwa de Togo Kadina Bay. Oui. Ça sonne bien. Oui. À Kadi quoi? Donc, au cours du festival et avenir Bala, avec Dia sans Saba Sanani Sanduru Nata Nununa, Yamedoya. Oui. Ah non, Yamedoya de Kamikele. Madame le maire, à disposition d'Ade, Sandamado Kofe, Yamedoya. Because Yamedoya, oui. Because.
Ok. Wayena. Est-ce qu'il y a des soleils ici? Nego koroborobe wasuluya. Est-ce qu'il y a des soleils ici? Alors cette chanson, on va dédier à tout le Nord pour vous montrer que dans ce pays-là, on ne connaissait pas la guerre avant. Nous, même là, on est un et indivisible, le Mali. C'est à cause de ça. La fille de l'extrême sud a écrit une chanson du Nord, Wayena, depuis très très longtemps. Wayena pour vous. Wayena. Festival Fiwa Nia et Sawosa de ce kake foufou tiabeye. C'est dû à des dignes fils de ce Wassoulou ici. Ni Fiwa tabale kochira dongodo. Wassoulou a dit fait au fait, ni est quadrillé. Ni un coffre pas béjolé coffre. Oyorani kama yansisa. Ambe wasolo kadri bela de vos sans exception. Ils ont compris le pourquoi de ce fiwa. Il est debout. Quand c'est docteur Ousmane Sidibema, procureur pour la Yalan Sidibé, au conseil, tonton Jakite, ni Mongoma Befame Chia, mais Fongado Fokame. Ministère de la Sécurité, Katassé, député, Boubacar Siribema, Tonton Jakte, Daouda Jakte, Technolab, les dignes fils de ce pays, de ce Wassoulou sont toujours avec le Fiwa. Ils ont compris que le Fiwa, objectif que les drôles Wassoulou Arna tout journée doit Kaboli Aïe Tagarane Fayere Wassoulou Gay Aïe Kebab Kaka Kadrifo Néra Promotion Madame la maire Wuroki Adjakte
donné fait fiwa la cabinia d'Amate. Folie galotine. Après Joleno. D'ailleurs, ou le corps ou musique flair. Dala, malo flair, Adika Lolaima. Jawara is in stone. Jawara comme ma soeur. Ce travail-là, tu le fais pour le pays. À quoi je suis avec toi? Fonine de Serraro. No, bora onyambe imagine you man fena. Créa comme. Amadou Sampi. Non, na ko la dugukolo sanfɛ ni cɛ in donna la nɔfɛ. Des fois bɛ wele ne ko ni ko bɛ ka kɛ ne ɲɛ b'a la e b'a la mun na t'a la. A barika Amadou Sampi a ye image ɲuman fɛn fɛn ye fiwa publicité fɛn fɛn a bɛɛ ye créa comme ka baara ye. Assurance Lafia ka foli bɛ yan, Madar ka foli bɛ yan, ne b'a dɔn bɛɛ ka y'a bɛɛ fɔ mais fɛn dɔw bɛ yen olu ka ɲi ne yɛrɛ da ɲuman sara tɛ makun ye. Ne dɔgɔmuso ye wele a ko Mamu ne ko han n ko jɛnɛ hari dugutala na ko jɛnɛ b'a dɔn na ni document ye n ka taga di yɔrɔ dɔ yɔrɔ hali ni wari tɛ ne bolo o i bɛ wari di ma. Jakite i ni badenya. Foli bɛ Guy, thank you so much. Ne ka Joe Biden sɔrɔ ka gɛrɛ Joe Biden la c'est grâce à Guy. Ni Guy min sigilen filɛ ni Amérique président bɛ dumuni kɛ don o don. C'est son ami de pas marquer président. Quand on confine mal en confine l'Amérique, à quoi wallahi ni Joe Biden gagnera. Mouawara taka investiture longue que Afrique benite. Il est à l'issue. Aya foye nere o dumuni ke kanye drone o ne kablan krefe. Parce que t'es là ou là. Domina yo le ko investiture sera. Quand c'est accordé, c'est toi qui vas chanter. Omo. J'ai dit, hein? Donc applaudissez. Ni Joe Biden y est sur le c'est grâce à Guy. Merci beaucoup Guy. Merci. Et Maison Blanche, Afrique défend Euro. Afrique a problème bébé. Ni Tchaï Silé de boulot. Maison Blanche, on l'a dit. J'étais confiné. Oui, grâce à Guy encore. Mais un confinement en soin d'aller en Amérique. Moi, je suis ambassadrice de la paix de Nelson Mandela. J'ai eu ce prix-là grâce à Guy Bay. Merci beaucoup, Guy. Merci pour tout ce que tu fais pour l'Afrique. Auprès des Américains. Allez lever un contrat pas ou débloquer Afrique. Maison Blanche. Et dit Janto Wasolono. Ane Mago Doroso Belebele Baroya. Guy, le Wasolo te dit qu'on a besoin de toi. Va parler. Va dire tout ce que tu as vu ici, qu'on a besoin de beaucoup de choses ici dans notre Ouassolo. On a besoin de beaucoup de choses. Mais
Come on.
Merci beaucoup. Kadriaya. Ok. Merci. Oh, nini ndumbora la sisa. Tolongele lo leure. Anta tolo sani sungalo kana. Ok. Soda gris. Dogono pama. Dogono pama de bena 10 minutes. Même pas kana yele. Le temps que Sangare Kataka a changé. Oui. Kana aula tolonge tukuni yani sini sokoma che. Beka. Oui. Mbe ambe ninteboy ambe ni sirika ntoya. Usona. Ora bene arrangé. Ouais. Ouais, madame Sangaro bene arrangé. Anisu. Sabe ai aga jopolo de ne a unse me ne ma mbame. Ke dumbe ya muso ya sabe mo ko pila be bibo. Yambo ila Anisu. Ah, were man ne ko ni ne ko sisa ne parvo na. Anisu. Bashala ko. Ya la baya ku. Tonton Madu. Te ne ba. Sabe ne aboy ma e ga paransi da ne ga dabila. Yo e bi dai da. Ne ga poli be au be ma ala kana poi ga ma. Ah, nyani nga dam ne me ma ba o bele de lenfu. Ma ba fe on fe be a. Au bele de lenga foli be a. Ne boro la fana me ne ba o fo. Ne ba fana ka foli be ala kana ba shi foi ka ola. Wala mama ka fan club mo afana ka foli be a. Ne ba masangare mu be be a. Ah bikadi. Ne tena galon foi tike. Est-ce que ne me galon tike a? Mais Malaysia bela sia mu kadne ni sia be koroborodi. Koroboro dengu bolo wuli sanfe. Anga galo. Non, mais ne dono de mais anga fo quoi. Koroboro de kadne. Où sont les oreilles? Koroboro a bolo wuli sanfe. Abaro mu yo koroboro jania. Ora figia. Non, mais ni koroboro a yedoro a afo. Ate si koroboro kono de na ya yedoro a afo. Ote tia. We tia. Ube andogono. Flower. Cheme anga galonda bla ko flower malo flower sa me tiendo. Flower etegere fo ere kuna. Nere anga galonda bla moko dama dama kama ne flower bonya. Tonton Baru awo ale kama ani mama diva ale fana kama ne flower bonya. Te jaja flower malo flower sa me akuma etie. Flower so de flower ya kunolo digi. Abe fe ka kunolo ira atiela. Mais avec un maloya, chef en a monturu croissant, chef fait un monturu ira à Musola, chef en avec un maloya. Dumini mon aéro minadoro muso de flec à Dumini tati. Ko a ne koni ne Dumini tame kungolo ngoni ma iranchela. Ay Dumini taka na aéro minadoro ako koke. Dumini mona de neko ka sigia wali maka sigiani. Chema laje ako ay Dumini tatu na ako koke Dumini mona de neko ka sigia wali maka sigia. Oya soro chebe feka monturu irala chekota ne muso na ijeba asikia wali meka asikia eche flow malo flow sa me jaja kuma eche kadofo joma maraka ubia Président Baru ala kana bashi kila ini fan clubu awo ni amego artiste fo mo de ka kiko aw de kama bi mama diva afana kera interplanétaire che maraka wemi Malaysia bela maraka de ga kegunisia be mogo munu ba foko maraka lalo ne tiente maraka de ga keguni Malaysia be maraka etegere fo ere kuna maraka de ta sambina nduruge tungana asegmato abo be do kerebu kelena otetia ne fo atena nga otoro donia parce que ko kadne ko jugo anaga bitu mu kadne re mu re ne wala o ya ka takambay ne fo takamba boire wala ay nyema ni die parce que galo me ga mine quoi ay bala musa
Balamsa ne m'a fɔ Balamsa bɛ yan ne y'a fɔ ɲɛna n ko a ye sabali a ye sira di Balamsa ma a ka tɛmɛ. Aisa Emma tagama de tɛ Jamani su Balamsa junior Balamsa kɔrɔba ɲuman na a b'i tiɲɛ so ahɔ bɛɛ lajɛlen ni ce an ba a ye nin min kɛ wasolon kɔnɔ ye a diyara ne ye a bɛnna ne ma sabu ka d'a kan maa ɲi jɛ don o de y'a jira don ye dafurukubaya bɛɛ lajɛlen tɛ dumando ye dɔw ta ye kɛngɛ kɔgɔya ye fantan foroba ni sayi tɛ jisuma nɔ don ne t'a sɔrɔ jisuma ye musɔrɔ siri bɛ ne mɛ muso bɛɛ lajɛlen la k'a bila ka t'i kini yan fan fɛ i bɛ fɛ ka musangare ladege ali i tɛ se k'a ko ye n'i ye banfula ta ka bɔ cɛkɔrɔba kun na a ka ca ala fɛ i bɛ fɛn fila ye n'i ma kunsigi jɛ i bɛ telu ye o de ye kɔrɔ taabolo ye ala k'an kɔrɔ ɲɔgɔn bolo amina fɛn min m'aw natɔ sɔrɔ o kana o tatɔ sɔrɔ amina dɔgɔnɔ mama kɔrɔbɔrɔw ye fɛn dɔ fɔ taganba la e t'a kɔrɔ dɔn ne ti dɔn walayi sabu ne y'a bɔ e ka ne kalan e bɛna e napigiya la diɲɛ bɛɛ mɔgɔ ne d'appui la grand père il faut te pardonner c'est ma bouche tu es trompé quoi tu es trompé ok fɔlikɛla an ka taa fɛ jama tɛgɛrɛ saga sogo ka di fago iduna saga sogo ka di n'i y'a kɛ fago iduna omunbadun sangare badun omunbadun tanti tɛ fago ila koyi safuru la sabe kabi ne wolola ne ma ni i m'a fɔ ko nanfigidiya ka di ye n'o kɛra ni tanti nana i k'a fɔ a ɲɛna ko ne y'a fɔ an ka taa fɛ tagantantan wasolon ka di yafɔ ila badi yanɔ ka di ne ti taa bamakɔ tun i b'a dɔn kɔrɔbɔrɔw bɛ dɔn kɛ salaya la kɔrɔbɔrɔw bɛ dɔn kɛ mɔgɔw b'a fɔ salaya salaya tɛ dɛ kɔrɔbɔrɔw n'u tun bɛ dɔn kɛ u tun b'a kɛ tan u tɛ panpanni de la dɛ fiɲɛ ye kelen ta ka taa u ma segin bilen debo kɛlɛ dɔrɔn kɔrɔbɔrɔw b'a sumaya i b'a dɔn ne hakili jiginna min na sisan ayi fɔlikɛlaw a y'a kɛ to jama ne hakili jiginna min na a b'a dɔn ayi ne ni tanti Umu taara Mopti fulakɛ dɔ ye tanti Umu invité a ye tanti Umu na tɔgɔma wari de kan ka don hôtel kɔnɔ diɲɛ don o don tile 7 diɲɛ don o don a bɛ misi faga tanti Umu ye diɲɛ don o don tile 7 tanti Umu de ye concert daminɛ depuis sɔgɔmada 6h du matin a bɛ dɔnkili da la n'a ye dɔnkili da dɔrɔn fulakɛ bɛ na dɔrɔn walahi Umu a ka ɲi sa a bɛ wari fili tanti Umu kan a bɛ tɛmɛ sadi fo ka na tile guwan u ɲɛna tanti Umu n'a ka fɔlikɛlaw kan o ma dumuni kɛ mais ne mamuso de tun bɛ ka zamɛ tobi kajabilen awɔ ale ye zamɛ tobila de kajabilen sadi ne ni n terikɛw fana ma dumuni sɔrɔ ne de y'u nana kajabilen kama n ko bɔn n ko an ma dumuni sɔrɔ n ko dumuni d'an ma kajabilen ko zamɛ banna a bɛ k'o fɔ ja Umu bɛ kɛnɛ la depuis 6h fo 13h a ma dumuni kɛ a tulo b'a la ko zamɛ banna tanti Umu dimina a sina i kanto fɔlikɛla ma ko bɔn a ye fɔli yɛlɛma a ko aye kajabilen o i bolo bila n ko dagara dɛ hali n'a kɛra sɛnɛ ye i ko bila Umu ka niveau la kabini 6h du matin an bɛ dɔnkili da la fɔlikɛlaw bɛ fɔli la olu kɔni ma zamɛ dun ne ko kajabilen o dɔ kɛ Umu muso na ma ɲi sabe e y'a ye ka ko bɛɛ ban sabe e y'a ye ta se mama ma quoi ayi yafa ne bi mun bɔ e ma e k'a yɛrɛ baga sanfɛ e y'a bɔ e bɛ jigin e ma garada kɔri yan e b'a ye yan e ma garada kɔri ninnu e b'aw tɛgɛ yan hali bɛɛ n'i ma ka yɛlɛ kan k'a bisa ninnu ka tɛgɛ magalen ye la walayi bilayi n t'a n'u ɲɔgɔn ye na bugɔ bi fo ka e n baga t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ fɔ sabe mais e b'a dɔn e ka ko min diyara ne ye kɔrɔbɔrɔ ninnu e y'a mun bɔ olu ma kɔrɔbɔrɔ sabe kɔrɔbɔrɔ o bɛ ne tɔɔrɔ e b'a dɔn ne y'a bɔ ne bi moto la kɔrɔbɔrɔkɛ a y'a laminɛ a y'a mobili kolon di ne ma kɔrɔbɔrɔkɛ yan mobili modèle kolon i b'a dɔn an kɔrɔbɔrɔ ninnu fila an tɛ ɲuman kɛ tuma dɔ la i m'a faamu wa sabe o de la don o don ne sera yɔrɔ
don ne be koroboro ne bi parabe o tise poila Koroboro no asibori. Koroboro ka takamba do yoro Safurula kana ndi koroboro ma. koroboro ka takamba ke yoro che koroboro ka takamba ke yoro che jaja koroboro ka takamba la obuto doni la obu waso nyogona ne kunto kalama Kutu takambala. ni koroboro be takamba la no ko so tigi de folo bi ni waso moto tigi la moto tigi fana bi waso mobili tigi la mobili tigi fana bi waso avion talala Chogodi. avion tala de bela general ale de bi waso nunu bela o de photo fleni koroboro be muso wele chogo mina ka to takamba dona mino be ira mogola anata takamba he ala Tidim tim. no ko so be koroboro ke mul ai hey ni no ko so tigi a waso ro mina doro moto tigi de bi ni waso moto tigi So Kayisa. Hey! So Kayisa. Ni moto tigi waso yara mina doro mobili tigi de bi ni waso nunu bela mobili tigi. Hey! No i waso yara mina avion tala de bi waso nunu bela avion tala. Adam la sa. No kera yoro mina doro koroboro ke mana muso chenyumai ka to takamba dona koroboro ke be muso wele chogo mina. Hey! Muso fana b'a ɲininka ko wari b'i kun wa? Awɔ. I b'a sɔrɔ wari foyi tɛ cɛ kun, cɛ ye kabaliden feerela ye. Cɛ b'a fɔ ko wari t'ale kun. N y'a to Ala ma koyi. A banna pepewu sa. Ni cɛ ko ko wari t'ale kun dɔrɔn kɔrɔbɔrɔmuso bɛ énervé parce que kɔrɔbɔrɔmuso tɛ wari ko kulonkɛ la dɛ. Nkalon tɛ. A b'a fɔ k'ale tɛ cɛ ka ko la k'ale t'a la. Awɔ. O y'a gɛntɔ ye. Ta ka bɔ ka bulonda la, ta ka bɔ yan. N'a ko k'a tɛ cɛ ka ko la cɛ bɛ taa. Awɔ. A bɛ cɛ dɔ de natɔ ye. Kɔrɔbɔrɔ waritigi mana jama a bɛ bazɛn mɛtiri 80 de don. Wuli kɔrɔ mɛtiri tan. Wuli ni dɔ bɔ a la. Mɔɲi 30. Kɔrɔbɔrɔ waritigi n'a bɛ ka bazɛn fili fakoyimugu de bɛ bɔ bazɛn fɛ. Kɔrɔbɔrɔ waritigi n'ale bɛ ka na muso de b'a fɔ k'ale bɛ cɛ fɛ tellement que a b'a dɔn wari b'a kun. Awɔ. Allez, n'a ko k'a bɛ cɛ fɛ dɔrɔn cɛ fana b'a fɔ a ka so bɛ min? Tu habites où? C'est où votre maison? O fana b'o yira. Takamba kɔni ka di sa. I bɛ taa. N'o kɛra yɔrɔ min na dɔrɔn kɔrɔbɔrɔmuso b'a fɔ ko k'ale bɛ kɔfɛ karini na. Kɔfɛ karini. Awɔ. Tɔnɔ wale. Tɔnɔ bɛ ka wale bila ne y'a fɔ jɔnɔn fama ɲɛna n ko tɔnɔ bɛ ka tɛ denmisɛnnin ka malobaliya fɛ n ko tɔnɔ bɛ ka de y'a fɔ ko n'an kora wula fɛ ko ni tanu mun ye duuru d'a ma k'an ka taa pati 2 la ni woson 3 la sa ko a ma duuru n'a ma dɛ a ye 10 di ne ma e y'a nɛni n'a ye 10 de di ne ma
Aw yɛrɛ belebeleba ni fitina aw bɛ nkalon tigɛ tan. Ayiwa. Allez là-bas. Merci. Fulka. Merci. A ye tigɛrɛ f'u ye. Merci beaucoup. Voilà. Les gars. Oui. Si ça